يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون فإذا الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله بدين تبشر في الله جبا بي أنغا جمعة كتبا كنكا أمبي دورا غبا كرو دورا جمعة مصري كرامي ني أبي جترندالا أمبي أو مصري دلابي ni ala na ka kira sona amina je ka kutuba duman lame anga imam fesa kutuba mi ne abina boli hasidiya kan amma foye au bismillah mission kenaka Allahu akbar Allahu akbar ashhadu an la ilaha illa Allah ashhadu an la ilaha illa Allah أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله هيا على الصلاة هيا على الصلاة هيا mala nyeblo yo tumana fe ango al salamo amawla di aisra alanya atla dungo do amanga puma demne ni qur'ana hayaflay o qur'ana hayaflo to dore salamo aisra alanya ala de koti aisra alanya aisli aisu ay jaga ba hiji fango fe nyuma ya yake ngaga sra alanya kalli man ya alama aduskuna aka ajugo dlaka nyaka ke jugo nyuma tigi femme mo dal jene kono yo de mbane islamé hal ni sellay silaka seli itlina ka seli ni jogo manya ikela sunyi ikela ngalon tigelay mbane islamé itna al jene de hal ni biddo abegela de otuma islamé koremiye ala ko ikanatu ikasa fu illa wa antum muslimun faga so ikela islamé yere yaro ni haya jigina amma foga fu antiseli ko me haya inde jigina ka so ambe seli me ala ko ambe seli na de me anganji ja chugo bela jirena anga ke islamé yere silama yere mo juma ya angana ken galum tigelay angana ke hasidi angana ken namarato angana ke kalabanci angana nyine ala fana ko anga parola ibi fengo fena kana nyine ala ko iga dala ka fo e mana ke fengo fena do kulen ko kaya wati kunguruni ode do mode fo sangana wati balajen dunya re nyina maye wati kunguruni innahu yarawnahu baida wa narahu qariba angone hatla ka jame ala yere fe wati kunguruni parce que ala ba fanya na wa nahnu akrabu ilayhi min hablil warid adama de an fengo fene saya ka suru ana kateme kan ana fasaka kan ni fasa ala ko korona kono ko saya ka suru an na kateme oka adama de be sasa jugo bela adama de fana saya ita do bido wa sinido wa siningana do wato de kon tado ngai ko ni kangi perenka bla akama otuma kanga dobo ala kutala kala nyesranya bunya kateme ala kutaka iki bla suka bulo ka sangani wati bela jene ka bla ka foine ala bisa ka nyonkumbe sangani wati bela jene bisa ka sa stuko bela jele ne bise kasa ni bidda dano ni be wuli no ni bitama tamano akana balela o to mana fe ndiya me ko garsa sala ko ay to nga kasa ko nyina bo halibi imal liman yade no de ni liman yala hal na kala le masoro bolo bagi je metre dama ko no kanga soro imar le bolo sangani wati bela jele anta ke kala islamai ko no fango fan sangani wati bela jele na iganga bagi je metre dama ko ni sanko bleka ke su jula wala me ka bleka wali su jula anga nakala ko ye domina utuna ta yala ko otuma basura be sangani wati bela jele ni islam ko ni liman la dro ibode ke otuma aisra ala nyaka na safu fa ka sura kala islam yere de mo tlelin ayat lin islamo otuma ala qur'ana haya flana yujma ala ko islamo aisra ala nya kala batu aka ke chanfulay ya mede aka ke chanfulay otuma na fe yuslihu lakum a'malakum naw kala chanfo bagay aka baro be chenyade silamo ni bi fengo fen jusigi kana jusigi ngalonga
kana jusigi namaraka kana jusigi kalabanciya ka jusigi tiaka hali ka dugono na niba fe ki ka ko nyumena ma ke ka dugono abara tiaka kana kenin galoyin kana kenin janfa surtout islamaya be sigi tiade kan ya sigi galonga dara bi walaka ni islamaya sigi galonga dron abi walaka cogo bela jelena hali ka du ni ya sigi galonga atilaba surtout femme islamaya otuma islamaya nambe islamaya baraka anka bara tiaka nyogon kanu ani be ani kenya otuma na fe ala ko akana to akasafu faga sura kala islamaya otuma ala ko aye tianfo aye tian bara yuslihu lakum a'malakum ni kala tian tigiye ika bara benya de mais mogo ni kala galon tigiye ika bara tinya de otuma aye bara kene tian ye no kala aka baro be tinya na obe kuma min fo fana ala ko waqulu qawlan sadida ay kuma fo hal na gelala chugo agelala chugo aka soro tiade do agelala chugo aka soro tiado ibamba tiaka iki sinsin tiaka ika tiampro hal ne mogo ko tife hal mogo mana bayla iba soro ala bi kife al-salama akana mogo ka fenyi ni koy ka fa ne ba fe mogo de ka ken fe la ala kira alayhi salatu wassalam mogo makafe aka sahaba min mogo makafe tuma anyini de ala ka kife ala kira ka kife ala ka mogo nyuma ka kife wode ki bamba tiaka ki bamba ala ka siraka no kala iba yi Allah taala bi kife ala kira alayhi salatu wassalam abi kife ala ka mogo nyuma fana bi kife wode la ala kira ka hadisa baba fan ako Allah taala ayi adama denda ko ka jologo flabla adama dena ko kelen obi kungolo la obi sama ka yele sanfe kelen bi sama ka jigi duguma o tuma ni nana yere bonya ni kafa ke dron ala ba fa malaka ma aya sama ka jigi duguma o tuma sanga ni wala wati be ebi yere flem go pan ka so adama do mi flem go la ko ka foitinya ala ni kafa ni yere bonya ika ble du sukuna ka fo ala de nyebila i jole me ala de nyekoro ala nyebila bo foitize ki suro ka bala Allah taala la ko adama de ala de sanga ni wati bela jelena ala ki fara jonku na ndiuka otuma na fa adama de mode fo sanga ni wati bela jelena mugo sitze ka mugo sim mugo sa ala ko bela jeleme ala de bolo fi ko de ble du sukuna mugo site ke mugo sisa goy adama de salama mode fo yana de mugo site ke mugo sisa goy ni mugo tumege mugo sagoy saranti tangoy otuma bela jeleme ke ala sagode bela jeleme ke ala de sagoy min kadi ala ya bode ke yafalu ma yasha min kadi ala de boke otuma adama de bla bolo fango fenka ikado ka fo ala de latike wote mugo sitze ka ke mugo sisa goy ibike ala sagode wode lamba fo sangani wati bela jelena ngo ala kana jugu bana me ala kana ke jugu sagoy mogo fana ni jugu bane la ka fo e ko mbe sigide ko ako jugu tena la woto be make mugo de halifaton laga to mbe kudro ndala ma fina jugu bala parce que na sigila kudro ndala sisa ne mobile bina talo do ba fo ko aya bo kudro ndala parce que ko remu ye pour que na sala ale sago tena sura ale bito ka yele kulun ci mingala abito ka yele kulun ci mingel laga to la ne mobile bina pronda ko akaya bo siraka o ko remu ye na sala do ale sago ti sura parce que laga to ne fatone ndal maluka to kudro ko to ka yele ulula o de fana do kan no so jakoy o nga ambela jele mi ka ala sagotuma ala kira alayhi salatu wassalam ala kira mun fo ako islamo ako juguya ayo dabla o de al hasad hayda fa arabukana nya fa yeshin chamango kuma chamame arabukande do ma ana bu mananga tikile ndo de hasidiya arabu de ko al hasad hasidi o hasidi amba fo tugodi mo jugu wala man nyengo amode fo o ya bu mananga en ako ala kira ko ako islame ko ni ako silame tike hasidi abada mugo ko silame do atike hasidi abada ala kira kuti ako tuma ate hasidi afana ati don silame jugula yayi a jugo tikai ko garsa nyaka gode ko garsa re jugo bela jeli jugo la ako te ala kira ko te silame ako silame te silame ya ko jugo ya ti do a jugula wala wasfa fihi atem mangutuna yefana timangutuna yi ako silama ye mogo jumeye mogo min be here bela jelen na be fere fengo fen kanu ayera kunye abo kanu aslama nyoy ako nga ni silama tala ke hasdi silama tala ke nyanwe silama tala ke mogo juguye ako tuma munafiya lidinika ko ala kira ko tuma bola dinna na pe ala kira de kote alayhi salatu wassalam ne man kisiba ala kira karsa ka jugu karsa ye hasdi karsa te mogo siga herefe karsa ye jamfanci karsa koni juguya dron ka mangutundo ye ala kira ko te silama te mangutuni juguya e fiyo silama be mangutuni fejme ye o hine ani makari silama be mangutuni de o tuma na fe ala kira ko ako islam ako juguya no ye haside ako jugo de do jugo min ni jugo bade no amande ala kira ye amande alay ako tuma na silama ako silama abo jugo aba kon
alakira kote ko silamɛ bɛ hasidiya jugu ko silamɛ b'a kɔn wa silamɛ bɛ dimi a kɔrɔ fana parce que silamɛ jugu tɛ a ko tuma hasidiya ye jumɛn ye a ko de ye k'i kanga Alahu Taala ka tilali cɛ y'a ye wa Alahu Taala ye fɛn min latigɛ ka ban e ko k'o ti kɛ e bɛ se k'o bali wa o tuma i b'i bila Ala yɛrɛ place la wa a ko tuma hasidiya bɛ i n'a fɔ ko mɔgɔ min b'i kanga Alahu Taala ka tilali cɛ parce que Alahu Taala ye adamadenw dan a ye bɛɛ lajɛlen sɔn i sɔn cogo la mɔgɔ min kɛla faama ye Ala de y'a d'i ma mɔgɔ min kɛla fantan ye Ala de y'a d'i ma i kɛla nafolotigi Ala de y'a d'i ma i kɛla dawulatigi Ala de y'a d'i ma i kɛla mɔgɔ mɔngo ye Ala de y'a d'i ma o tuma Ala y'i dan ni dan cogo min ye diɲɛ n'o ye k'a dɔn k'a fɔ Ala de y'a kɛ n'o tɛ hasidiya ale de bɛ ko bɛɛ tiɲɛ i mana guwa fɛn o fɛn cilen bi hasidiya don i mana jɛkulu fɛn o fɛn n'a fɔra ko nin jɛkulu in k'a tiɲɛna hasidiya don hali silamɛya tiɲɛni a bɛɛ lajɛlen hasidiya de a bɛɛ ye juguya de o tuma fɛ an k'o bɔ an jugu la ka i silamɛ ɲɔgɔn ye ten k'a juguya wali k'i silamɛ ɲɔgɔn ye ten ka tigɛ a la est-ce que e bɛ ka o juguya min kɛ i silamɛtɔ est-ce que a b'o bɛɛ kun bɔ wa a t'o bɛɛ kun bɔ a t'o bɛɛ kun bɔ Ala ye min k'e ye dɛ e k'i hakili t'o la bani e ka jɔrɔ i yɛrɛ kun na bani i yɛrɛ kun Ala ye doni min ta k'a da i silamɛ kun an fɛn o fɛn filɛ nin ye sisan yan'an b'a fɔ an bɛ taa mɔgɔ wɛrɛ juguya walima an bɛ taa mɔgɔ wɛrɛ kɔnɔɲɔ walima an bɛ taa da don mɔgɔ wɛrɛ ka kungo la Ala yɛrɛ ye min da an kun fɔlɔ an kelen kelen bɛɛ i bɛ balo cogo di i bɛ balo cogo di i b'i ka silamɛya kɛ cogo di e yɛrɛ ka kɛnɛya bɛ cogo di i y'a ye i ka denbaya yɛrɛ bɛ cogo di o kungo bɛ cogo di hakili la n'i yɛrɛ wasala silamɛ yɛrɛ ma fɔlɔ yanni i k'a fɔ k'i bɛ taa jɔrɔ mɔgɔ wɛrɛ kungo la i yɛrɛ kungo de la fɔlɔ o tuma adamaden Ala y'an dan k'an fara ɲɔgɔn kan i n'a fɔ komi Ala yɛrɛ y'a fɔ cogo min na a y'an fara ɲɔgɔn kan de munna an bɛ se ka ɲɔgɔn dɔn ka ɲɔgɔn bonya adamaden n'i y'a jateminɛ i bɛna sɔrɔ Ala ye adamadenw dan a ye dɔw kɛ nafolotigi ye o tuma nafolo jɔyɔrɔ bɛ yen a ye dɔ kɛ fanga b'o la o bɛ se ka baara kɛ a ye dɔ yɛrɛ kɛ fanga foyi t'o la o tɛ se ka baara kɛ nka i bɛ taa sɔrɔ hakili ɲuman bɛ o la ɔ du bɛ jɔ nin cogo la jamana bɛ jɔ nin cogo la Ala yɛrɛ fɛ dɔ bɛ yen fanga foyi t'o la du kɔnɔ mɛ i bɛna sɔrɔ hakili ɲuman b'a la a bɛ se ka kuma ka mɔgɔw bilasira o tuma dɔ bɛ yen o kɔni baarafin mana na wa baara mana cogo o cogo ale kɔni bɛ se k'a kɛ o fana o jɔyɔrɔ ye dɔ fana bɛ yen nafolo b'o bolo nafolo ko kungo mana o ci bɛ bila o ma o bɛ wele o tuma baaraw bɛ nin cogo la o tuma sisan min ye nafolo bɔla ye sisan ni dilali kɛla a bɛ o karisa de y'a dilan n'o ɲɛngoya nana don min tɛ se ka baara kɛ la walima min bɛ se ka baara kɛ o ɲɛngoya nana don o la sisan a bɛ kɛ cogo di o tuma kɛlɛ bɛ wuli ɔ ga bɛ tiɲɛ du bɛ tiɲɛ balimaya bɛ tiɲɛ sinjiya bɛ tiɲɛ hasidiya de b'o kɛ fo bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ e jɔyɔrɔ ye min ye nafa de b'i la o tuma fɛ n'o kɛla ten baara bɛ tiɲɛ o tuma adamaden a ye fara ɲɔgɔn kan i n'a fɔ komi Ala b'a fɔ cogo min na Ala ko silamɛw a ye fara ɲɔgɔn kan hakili kelen dusukun kelen a ka ɲɔgɔn kanu a ka fara farali a k'o dabila parce que Ala ko n'aw farala dɔrɔn k'ale Alahu Taala bɛ barika bɔ a ka ko la i y'a ye aw bɛ suye a tɛna jɔyɔrɔ sɔrɔ o tuma ɲɔgɔn lagosi o ɲɔgɔn tɛgɛrɛma o ɲɔgɔn fɛn o fɛn o wa kunu ibadalahi ikwana a kɔni bɛɛ ka jɛ ka juruba kelen minɛ ka Ala bato Ala bɛ min ɲini an fɛ o de ye nin ye o tuma Ala ko sisan a ko ni ale Alahu Taala yala Alahu Taala ka kumakan na Kuranɛ kɔnɔ a ko yala aw bɛ ɲɔgɔn hasidiya munna ni Alahu Taala ye fɛn min di aw ma munna bɛ ɲɔgɔn hasidiya Ala ko a juguya yɛrɛ kun sa a kun Ala ye nin kɛ nin ye Ala ye nin kɛ nin ye a juguya kun o tuma a ko ni Ala de ka fisamantiya don o tuma Ala ko sisan a bɛna aw ɲininka yala aw de bɛ ne Alahu Taala ka nɛɛma tilan wa yala aw de b'a tilan wa Ala ko la aw t'a tilan dɛ nahnu kasamna bainahum ma'isatahum fil hayati dunya aga dunya yɛrɛ ɲɛnamaya ani aga dunya yɛlɛma yɛlɛma ani aga dugukolo ka bɛ fɛn o fɛn na a ko ni Ala de b'a bɛɛ tilan ne de b'a tilan k'a di bɛɛ ma o tuma mɔgɔ si tɛ se ka mɔgɔ si kɛ foyi ye karamɔgɔkɛ ni Ala ma min kɛ a ko ni Ala ye dɔ bonya ka tɛmɛ dɔ kan ka dɔ kɔrɔta ka tɛmɛ dɔ kan a ko ni Ala de y'o bɛɛ kɛ o tuma ne fɛ a ko a y'a kɛ de munna an dɔ ka barika da dɔ ye dɔ bɛ ka dɔ ka baara kɛ den o ye wajibi de ye fo dɔ de ka kɛ dɔ ka baara kɛ den e bɛ kɛ min ka baara kɛ den e fana bɛ ka hinɛ sɔrɔ o kɔnɔ dɔ fana bɛ kɛ ka baara kɛ den o fana b'a ka hinɛ sɔrɔ o kɔnɔ dɔ fana bɛ k'o ka baara kɛ den a bɛɛ ten de ka taa fo ka taa dugukolo meleke o tuma Ala ko sisan ɲɔgɔn juguya ani ɲɔgɔn hasidiya kan k'o dabila an ka se ka bɛɛ lajɛlen ka se ka bɛn ka kɛ dusukun kelen ye ka Ala bato ka sira Alahu Taala ɲɛ parce que ko in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛ Ala ɲɛsiranya de kan n'i y'a mɛn karisa ye hasidi o n'i y'a mɛn karisa ye janfa o n'i y'a mɛn karisa ye nin kɛta o karisa ye ka nafolo détourné o karisa ye nin kɛnɛ o a bɛɛ lajɛlen bɛ taa hasidiya de kan ni hasidiya nana dɔrɔn parce que ni juguya nana dusukun na dɔrɔn o bɛ ko bɛɛ lajɛlen kɛ n'o tɛ ni fɛn o fɛn kɛli la ni yafala a bɛɛ lajɛlen na kuma caman tɛ yen o tuma silamɛ an k'an tilen n'an y'an tilen
ka fitnaw k'olu bɔ an dusukun na ka dususuma k'o ɲini ala fɛ k'o don an dusukun na ne hakili la o de ye silamɛya ye n'i y'a ye sisan fɛn o fɛn adamaden bɛɛ lajɛlen kɛla fitinatɔ ye bɛɛ lajɛlen dusu tiɲɛnen don o la n'i y'a jateminɛ sisan fɔlɔ hali mankan tun mana wuli dugu kɔnɔ mankan tun mana wuli balimaw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ fɔ k'an ka taa dugutigi fɛ walima an ka taa kabilatigi fɛ walima an ka taa kɔrɔkɛ fɛ o b'a fɔ ka sigi adamadenya kɔnɔ k'a fɔ k'a ban pewu foyi tɛ bɔ a la mais sisan hali mɔgɔ fila mana u bolo gosi ɲɔgɔn na ko an ka taa tribunal la n badenw a ma ɲa dɛ silamɛya bɛ min silamɛya bɛ min silamɛya ko a ye sigi a y'a fɔ a ka bɛn nka bɛn yɛrɛ tɛ se ka don adamadenya foyi la tugun ko fɔ tribunal mɔgɔw sɛgɛnna dɛ o tuma n'an y'a lajɛ silamɛya kɔnɔ n'an bɛnna Alahu Taala bɛ hɛrɛ k'an ɲɛ mais silamɛw ma dama aw ma bɛn Alahu Taala yɛrɛ mago t'aw la o de la Ala b'a fɔ sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na silamɛw k'a ye bɛn a ye bɛn silamɛw a ka ɲɔgɔn minɛ wa kunu ibadallahi ikwana a bɛɛ lajɛlen ye ba kelen fa kelen Alakira de b'o fɔ an ɲɛna al-mu'min lil-mu'min kal-bunyani yasuddu ba'duhu ba'da Alakira ye nin de fɔ silamɛw a bɛɛ ye ba kelen fa kelen a bɛɛ lajɛlen kan ka ɲɔgɔn minɛ i n'a fɔ komi kogobolo kelen i n'a fɔ komi kogobolo birikidenw bɛ don ɲɔgɔn na cogo min na yasuddu ba'duhum ba'da dɔ bɛ don fanga di dɔ ma silamɛya yɛrɛ o de n'aw farala ɲɔgɔn kan a bɛ fanga di ɲɔgɔn ma a kana ɲɔgɔn labila silamɛw a kana ɲɔgɔn buruja mais a silamɛ dama ni aw yɛrɛ ma se ka bɛn aw yɛrɛ ye ɲɔgɔn buruja aw yɛrɛ ye ɲɔgɔn dɔgɔya aw yɛrɛ ye ɲɔgɔn lagosi dɔ ko nin ta de man ɲi dɔ ko nin ta ka ɲi a dun bɛɛ lajɛlen Ala ko de wa kunu ibadallahi ikwana Ala ye nin de fɔ o tuma ni Ala y'o fɔ sa dɔ ko nin ta man ɲi dɔ ko nin ta de ka ɲi dɔ ko karisa t'a la dɔ ko karisa b'a la a bɛ kɛ cogo di o tuma fɛ ni mɔgɔ wɛrɛw nana ka na aw lagosi ou bien mɔgɔ wɛrɛw nana ka na kuma aw kan a bɛ mun fɔ est ce que o kojugu ye wa o tɛ kojugu ye tugun hali ni mɔgɔw y'a fɔ silamɛw bɛ taa mɔgɔ wɛrɛ mana fɔ o tɛ kojugu ye parce que a yɛrɛ dama ma ɲɔgɔn to yen a yɛrɛ dama ma ɲɔgɔn bonya a yɛrɛ dama ma ɲɔgɔn karama a yɛrɛ dama ma hinɛ ɲɔgɔn na a yɛrɛ dama ma makari ɲɔgɔn na o tuma ni mɔgɔ wɛrɛ donna aw kun o tigi jo don silamɛw an bɛ a bila yan waati koron kosɔn an bɛ foli kɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen ye fɛn o fɛn bɛ misiri in kɔnɔ an bɛ bɛɛ lajɛlen fo an bɛ dugawu kɛ fana minnu y'an bila nɛɛmaba in kɔnɔ ni Alahu Taala ka nɛɛma in de Alahu Taala de nin nɛɛma d'a ma n baden silamɛw o tuma minnu ye u ka nafolo bɔ k'a don misiri la an b'o fo an bɛ tila k'u fo an bɛ dugawu k'u ye an bɛ tila ka dugawu k'u ye an ka balo n'an ka saya cɛ an tɛ ɲinɛ o kɔ silamɛw tɛ ɲinɛ o kɔ dɛ n baden silamɛw a ye jateminɛ kɛ n'a y'a sɔrɔ ko misiri ko gɛlɛya tun b'an ka dugu in kɔnɔ yan hakili la a banna dɛ Ala ni silamɛ dɔw ka funɛsɛrɛya a banna o tuma n baden silamɛw an b'o de fɔ ɲɛna misiri min filɛ mɔgɔ si ta tɛ dɛ n b'o de fɔ ɲɛna sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na misiri in tɛ mɔgɔ si kelen ta ye minnu ye misiri in jɔ u y'u ka nafolo de bɔ Ala de y'u ci ko ye mɔgɔ m'u wele yan dɛ n'a sɔrɔ ko mɔgɔ de tun y'u wele k'o kɛla sababu ye sara t'an yɛrɛ sɔrɔ o tigi la a bɔtɔ n'aw bɛna bɔ ko ko misiri ɲɛna dɛ ko hɔn ne de sɛgɛ sababu ne de y'u wele ka na jɔn kelen pe y'u wele ka na o tigi bolo kɔrɔ da ko ne de kɛla sababu ye k'u wele ka na mɔgɔ si m'u wele ka na Ala de y'u wele ka na kabini don min na ni Ala y'u dan Ala ko ne bɛna aw dan mais n bɛna nafolo di aw ma a bɛna misiri jɔ n ka dugukolo kɔ kan Ala y'o f'u ɲɛna kabini u bange don o tuma u y'o baara kɛ o tuma n'u y'o baara kɛ u y'a kɛ silamɛ bɛɛ de ye k'a minɛ yan ka taa mɔribabugu ka taa sikulu ka taa sala ka taa yɔrɔ o yɔrɔ ni silamɛ bɛɛ ye misiri in jɔla bɛɛ de ye o tuma bɛɛ de ta don mɔgɔ si kana mɔgɔ si tɔgɔ wele a la Ala ko de wa annal masajida lillahi a ko misiriw ye ne Ala de ta ye a kana mɔgɔ si wele a la o tuma ni min jɔla ka d'a ma silamɛ fɛn o fɛn bɛ yan droit n'a lamini droit commune ani mɔribabugu commune nafolotigi fila de ye misiri in jɔ k'a d'aw ma a sabanan ye mɔgɔ saba a sabanan ye mɔgɔ min ye ji don fi sabilillahi an bɛ seli ta ji min na a tɛ sara koyi a tigi y'a don fi sabilillahi k'a di misiri ma o tuma o baara min kɛra n'a kɛra silamɛw ye a k'an ka Ala tanu a k'a dɔn k'a fɔ Ala ye aw kunnaja Ala ye bonya d'aw ma o tuma Ala y'o bonya min d'aw ma silamɛw a y'o bonya minɛ a bolo fila la dɛ fɛn o fɛn bɛ yan a ye na seli misiri in kɔnɔ a ta de ye misiri in ye mɔgɔ si ta tɛ e min sigilen bɛ i sigilen bɛ n'o ta ye misiri in fana an bɛ silamɛw fo dɛ an bɛ tila ka silamɛw fo n'o ye misiri selibagaw ye kabini misiri in daminɛ a la wa barakatuhu Ala ka juma Allahu akbar bismillahir rahmanir rahim kana abdu wa iyyaka nasta'in wa yaj'al lakum Assalamu alaikum. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم
وصلاة وسلاما يليقان بمقام أمير الأنبياء وتمام عدة المرسلين محمد وآله بدين تبشر في الله جباو أمبورا كسيلي من كسا أنغا الممسان ما ينكو فيكا ينا الله في علاكا أنغا بطنونو جابي دعو منون كرا يا ربي علاكا مني أما سيلين نمباني كو في أنسيرا أنفاما نانغا إمامو كايرا ينغا علي يرى جوين أبورا جونا أياكا كلانك يروج موندلا yana ye ñiningali ke yana nga ñiningali jaabi ambe aw yere fo folo no ye sirifila tebe ambe aw fo aw ka bara a jala anya ayere ka wuli asena ka doneta kana amfe o be silamaya ben yira o be silamaya kilenya yira tuma ambe foli ke aw ye fango fe baraka television ambe foli ka ben no bola ya nga karmo ke no ye Sharif Usman Madan Haidara ambe foli ke ale fana ale min kala ni sababu nyumay parce que ni sababu fango fe tele ko na sababu bay anga karmo ko bay no ye Sharif Usman Madan Haidara otuma ambe duwo kai an fana ba nyina fe aka duwo kan ala ka laban ko nyumande ambema ala ka aw fana se mesrenka comme ye nyina ngalike yala ne jonye ne togo de Mustafa Mariko ya fami ya Mustafa Mariko anga asli o ye buguni no ye lasali re mais ne rebe jene kai o kore mo ye kalande yanse ammo ke Bouakari Mariko o de bola buguni kata kalange jene dongoro o sababu de ya anse jene ambe jene semani bon anga mo ye mini ye parce que bamanan ko te dina mena jatigido ngunun te san soro juruko bon anye jene soro chorwa min sababu la o ye Alpha Baba Traoré bo Alpha Baba Traoré o ye Berta Siriki dene Berta Siriki otuma Berta Siriki aywa ayaga kalam bela jelen ke Berta Siriki fe Berta Siriki ka soro ka black jene akana sigi faso kuma Berta Siriki era sigila Berta bola jene de kata Berta otuma Berta Siriki atla ka demuso folo di Alpha Baba Traoré fanama o Alpha Baba Traoré o de kalande faye mba o ye mamu maygay rahimahullah alaka hina ubela jelena ambe jene seymani otuma na fe ni ko aywa boyro pour que akadon o yeni otuma Alpha Baba Traoré rahimahullah alaka hinala ale de ne kala ale de ne bulumine ka bidunda kan kala otuma na fe ale ka kalan ko fe abalma fana en kala no ye sumele je alaka hinala yobu kena no ye biya Traoré no ba fo ko Ibrahima Traoré alaka hinala obi kono fe o fana en kala otuma na fe Alhaji Mamadou Sirifila o fana en kala otuma na fe Alhaji Sidi Tera o fana en kala otuma na fe Seko Haidara yobu kena o fana en karamo do bo bi se ga fo jenere be ne ka karamo ya fami wa jene be abe nga karamo parce que abela jele fem fo nyana abela jele en kala fana otuma kalan yoro uyoye alhamdulillah nakilla la jaba wanye famia do soro an fa ka kalan hukmuka mona fe kalan oni almamiya o fenen tikile amba fe ka anyininga almamiya damne na wati jumeu misiri ra fenen jora wati jumeu na nabsaki dadola ko wala anyi alhamdulillah rabbil alamin ambe ala tanuka ala barkada almamiya damne na wati mina adamne na kabini dugutigi samba bi rahimahullah ala ka hinala ani Madu Jara ani Segu Jara ani Bacho Kulubali amogo ka chako dugu chekro boy ya famya olde talane no fe ka fonga na misiri seli adon aya soro dugu ngono de bena wati mana misiri kelempede tumbeya ambola o misiri de la kana yanno bonne nana almamiya la ya le 26 janvier en 70 o ya soro nere nde dimseniye aya soro sibe samuga en 70 aya soro sibe samuga bon nana to seli la ko duguti samba ke ka almami ka sela muso furiye asoro la kata muribugo no e shiguluka we kata muso nyine olu fe ka dia o almami ya soro la soro chugumina o dewe alibe ambo kelena bonya ani karama kono aywa otemena ko fe ba fe ka an fa yininga dair menyini baloli siraw fe yalma barawara bi abulo abi bolomina minti almami aywa alhamdulillah rabbil alamin ambe ala tanu ambe ala wal nyumando anyere nana ya antumbe senede ke dugun sigila senede ka folo antumbe senede ke aywa ambe dogotike o ke yan folo mais alhamdulillah ambe seneke sisali sisa senebike mais comme ni Allah taala ya angirejige deminuna sisa an ka bara akanno atoko be dembulo nga alhamdulillah halibi be baga marake baga be mbulo baga sugu abela jelen ko alhamdulillah ala ya ben ko anye ala fana nga jarabi ke baga maray alhamdulillah otuma nga da hurme ko abisro o fe ka foko aywa seneke ko o dogala mais halibi furo be mbulo am ko ambe seneke mais bara ko nya fene chugo no be demison de bulo alhamdulillah deminu be ala ye udia alhamdulillah o fana jola u jorola
alhamdulillah ambe balo kono ani alislamo yere ka bunya ani alislamo ka karama alislamo ambu fode uye bara minke abela jilen kala ala nyina donc ron ne ka kobe alislamo de bolo nyara bisa ka fanga kobe alislamo de bolo aten demulo aten mo ko sibolo abe ala bolo abe dugu islamo bolo o ne ka kobe bolo imana ye hero kono o be ala ni dugu islamo yere barka nte dente de ala kono ye dendia ngambe ala ni dugu islamo de barka la aywa o tɛmɛnen kɔfɛ an tɛ se ka wuli ka bɔ nin kɛnɛ in kan fiyewu bɛɛ bɛ an ka jamana cogo dɔn bi gɛlɛyaw bɛ a kɔnɔ ni binganikɛlaw ka walew ye ni dansagolaw ka walew ye binganikɛla ninnu ani dansagola ninnu a bɛɛ b'a la k'a kɛ ni silamɛya tɔgɔ de u bɛ silamɛya tɔgɔ de wele u yɛrɛ la o kumana fɛ welekan jumɛn bɛ an ka alimami bolo n'an ka cɛkɔrɔba bolo ka se jamana jeunesse a denmisɛnw ma a denmisɛn wulitaw ma u bɛ se k'u yɛrɛ kɔlɔsi nin waleya juguw la cogo min na bagayo kan bi fo iye min fo iye tiɲɛ fɔ ne bɛ min fɔ denmisɛnninw ye fɔlɔ o de ye denmisɛnninw u ka tugu mɔgɔkɔrɔbaw kɔ u k'u ma don mɔgɔkɔrɔbaw la ni denmisɛn y'a ma don mɔgɔkɔrɔba la sini kan bɛ f'i ye parce que ko caman tɛmɛna bamananw ko ten ko denmisɛnnin t'a to denmisɛnya la ka mɔgɔkɔrɔbaya lakodɔn mais mɔgɔkɔrɔba kɔni b'a to mɔgɔkɔrɔbaya la ka denmisɛnya lakodɔn donc kuma fɔlɔ ye denmisɛnninw ka gɛrɛ mɔgɔkɔrɔbaw la u ka mɔgɔkɔrɔbaw baro u ka mɔgɔkɔrɔbaw bonya u ka tugu mɔgɔkɔrɔbaw kɔ o tuma mɔgɔkɔrɔbaw bɛ ladilikan d'u ma n'o tɛ baara min bɛ ka na ko silamɛya o tɛ silamɛya ye o tɛ silamɛya dɛ o ni silamɛya cɛ ka jan o tuma ni ko wɛrɛ donna silamɛya kɔnɔ min tɛ silamɛya dɔ ye silamɛ denmisɛnninw de b'a lajɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka gɛrɛ mɔgɔkɔrɔbaw la ka gɛrɛ dɔnnikɛlaw la o tuma n'u gɛrɛla dɔnnikɛlaw la ka tugu karamɔgɔw kɔ ka tugu u faw n'u baw kɔ a ka ca Alahu Taala fɛ an b'u bila sira min kan o tɛ kɛ fili sira ye nka n'u ye cɛkɔrɔbaw bila k'u baw n'u faw bila k'u karamɔgɔw bila ka tugu diɲɛ kɔ nata la nata a bɛ adamaden curun dɛ o tuma u ka nafolo ko u k'o bila u ka ala ko lajɛ u k'u faw lajɛ u k'u baw lajɛ n'o kɛla baara bɛ ɲa o tuma jihadi min filɛ nin ye sisan silamɛw de kan ka ɲɔgɔn minɛ n badenkɛ Bagayogo silamɛw kan ka ɲɔgɔn minɛ u ka kɛ kan kelen an kana fara n'an fara la dimi bɛ don an na parce que i b'a jateminɛ sisan silamɛya kɔnɔ dɔw de bɛ dɔw lagosi bon o man ɲi y'a dɔn hali mawuludu natɔ filɛ nin ye hali o don dɔ ko ne ma ko dɔ y'a fɔ ale ɲɛna ko mawuludu k'a tɛ bɛn k'a lagosi kosɛbɛ ka mawuludu yɛrɛ kɛbagaw yɛrɛ da fɛn bɛɛ ma est ce que o ye silamɛya wa donc an k'olu dabila an ni ɲɔgɔn cɛ n'an m'o dabila an ni ɲɔgɔn cɛ n'an y'a kɛ ɲɔgɔn dɔgɔya ni ɲɔgɔn lagosi ye an ma se ka ɲɔgɔn minɛ ka kɛ juruba kelen k'an bari ɲɔgɔn kɔ kan ka ɲɔgɔn banban dimi bɛ don an na dɛ o tuma dimi o dimi bɛ silamɛw la ne yɛrɛ kɔni hakili la o ye bɛnbaliya dimi ye n'o tɛ ni silamɛw bɛnna ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ jamakulu kelen ye mɔgɔ ka ca k'an bɔ wa bon aw ka ca aw tɛ se ka foyi dilan o tuma ne bɛ min fɔ o de ye karamɔgɔkɛ an ka bɛn an k'an bolo di ɲɔgɔn ma o tuma karamɔgɔw bɛɛ lajɛlen k'i jɔyɔrɔ dɔn ni Alahu Taala mana min bila i ɲɛ tugu o kɔ i k'o barika ɲini n'i tugula o kɔ ala bɛ nɛɛma dɔ d'i ma o mais ala ye mɔgɔ min sɔn e k'a bila i ɲɛ e ko k'i b'o lagosi e ko k'i t'o fɛ ne ma k'o fɛ ala bɛ k'a fɛ o donc ni ala kɛlɛ fɛ e de mago bɛ sa ala ka ni silamɛw kisi o ma alhamdulillah an bɛ baara in nun don ni min ye sa o ye cɛkɔrɔba ka duwawu don ani a ka ala wele ka kɛ jamana ye ani misiri yɛrɛ seliba ani silamɛ kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen an b'a fɔ a ye n ka bisimila ni duwawu ye alhamdulillah Bagayogo n bɛ aw fo yani bɛ duwawu kɛ an bɛ duwawu ɲini an ka karamɔgɔkɛ fɛ hali bi n y'a fɛ cogo min na Sarif Usman Madan Haidara hali bi a ka jija a ka duwawu k'an ye a ka duwawu kɛ jamana ye an kɔni an bɛ ala kɔ an bɛ kira kɔ an b'a kɔ parce que ala mana mɔgɔ dan k'a fisaya ka tɛmɛ ka tugu o kɔ ala yɛrɛ b'o de fɔ o tuma na fɛ an b'a fo an b'a waleɲuman dɔn o tuma an bɛ tila an bɛ dugawu min kɛ fɔlɔ o ye ka dugawu kɛ an ka dugu yɛrɛ ye ani ka dugawu kɛ an ka jamana ye ani ka dugawu kɛ fana Bagayogo mɔgɔ min ye misiri in jɔ k'a d'a ma y'a dɔn i ɲɛ bɛ misiri na dɛ misiri nin silamɛ dɔw de nana ka na terrain san 25,000 ka tila k'a jɔ 1,700,000 k'a di anw ma fi sabilillahi mɔgɔ si t'an na yan min ye bɔgɔ baara k'a la mɔgɔ si t'an na yan min ye ji cɛ ka kɛ fɛn na bɛɛ lajɛlen kɔni welela ten a ye na seli misiri kɔnɔ y'a dɔn o ye nɛɛmaba ye o tuma mɔgɔ minnu y'o k'aw ye ka diɲɛ u ka nafolow kɔ ka na aw bila nin nɛɛma kɔnɔ dugutigi ka bonya don dugutigi ka kɔrɔta don dugutigi ka tɔgɔ don parce que fɛn o fɛn n'a kɛla dugu kɔnɔ ni hɛrɛ don dugutigi de tɔgɔ bɛ fɔ ala k'an kisi ni dugu tiɲɛna an bɛ kule ni dugutigi de tɔgɔ ye o tuma n'a ɲɛna ni hɛrɛ bɔla kɔnɔ fana an bɛ kule ni ale de tɔgɔ ye ale ka garijɛgɛ don ale ka bonya don ale ka kɔrɔta don o tuma an b'u fo an b'u waleɲuman dɔn an bɛ tila ka dugutigi fana fo cɛkɔrɔba minnu fana bɛ yan an b'u bɛɛ lajɛlen fo minnu bɔra yɔrɔ jan na minnu bɔra yɔrɔ sun na an b'u bɛɛ lajɛlen fo o tuma an bɛ dugawu kɛ an ka jamana fana ala ka jamana in ala k'a taa ɲɛfɛ ala ka jamana in taa ɲɛfɛ jamana in bɛ gɛlɛya min kɔnɔ ala k'a bɔ a kɔnɔ jamana in bɛ gɛlɛya min kɔnɔ a bɔ b'a di ala ye yarabi ala k'a bɔ a kɔnɔ
ambe min fana fo o fana fama o fana o kabbe fama o kabbe ne nu ma ben fo itedla otuma ni olumi ma nyefe nu ben ko bedla o ka hine am fantom fana na otuma ambe aw fana fo aw minu nana ya bade shirfla la jabaw inde sorola kala se awma anfa ananga chakoroba aleka misiri kono misiri mi nabe dura gitronda yerala amba fo akambe sigi dawarawla insha Allah. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. فإذا